Anga foli bɛ lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye nin ye an ka bi Mali kura jɛmukan kɛnɛ sigilen ye an bɛna o kunnafoni miniti 30 nata ninnu kɔnɔna la Mali ani dunya lamini kunnafoniw kan bi alamisa donya in na Avril Kalo tile 6 san 2023 la an ka kunnafoni kumabaw olu bɛna tali kɛ ninnu de kan Kidal Mali bamantikulu minnu bɛ yen nɔ u ye u kanabɔ kunungo arabala k'a jira k'a fɔ ko Mali foroba fanga binna u kan ka da a kan sɔrɔdasiw ka pankuru tapana Kidal dugu sanfɛla la u ye laseliw kɛ k'a jira k'a fɔ ko nin ye dankarili de ye marifa bila bɛnkan sɛbɛn min latigɛra u ni Mali foroba fanga ni ɲɔgɔn cɛla la san 2014 waati la o siraw de la ye an ka kunnafoni laselikɛlaw olu bɛna kumaw sɛgɛsɛgɛliw ni kumakan minnu tɔmɔtɔmɔ kan an bɛna olu laseliw kɛ aw ye an ka jɛmukan kɔnɔna na Zambugu ka taa Kati mara la a yirala k'a fɔ ko bin kɛra lakanakɛlaw ka dagayɔrɔ kura kan a yɔrɔ la maramafɛn jugutigi dɔw koladɔnbali dɔw fɛ ayiwa ko a taara falen mɔgɔ 5 bɔnɛni la u nin na o fana kunnafoniw b'an bolo an bɛna olu lase aw ma bi alamisa bɛna kɛ a tile 2 de ye Faransi baarakɛlaw bɛ kɛlen bɛ ka bɔlɔ minɛ ka u ka nisɔngoya jira ka kɛɲɛ ni u ka président Emmanuel Macron ale ka bayɛlɛmali hakɛ minnu talen don ka ɲɛsin u ka retraite bolow ma olu k'a ɲi o fana kunnafoniw bɛ na da aw ma sisan jɛmukan kɔnɔna na ninnu de bɛna fara an ka laselikɛlaw ka jɛmukan kunnafoni tɔmɔlenw kan Mali ani dunya kɔnɔna na ka tɛntɛn aw ye sisan an ka ɲanzan kɔfɛ an ka ɲanzan lamɛn ka segin ka na kɔfɛ ɲanzan an ka foli bɛ yan lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye tuguni ka segin k'a fɔ aw k'aw bisimila Mali kura jɛmukan kɛnɛ kan ka bɔ studio 6nan kɔnɔna na VOA soba la bi alamisa donya in na Avril Kalo tile 6 san 2023 la aw tulo bɛ Kɛjatu Tarawele de kumakan na ka tɛmɛ ne kunnafoni ye kunungo tilegan na waati la maramafɛnw cira Mali sɔrɔdasiw ka pankuru dɔ pantɔ la Kidal dugu kunna awa bamantikulu minnu ye a jira k'a fɔ ko olu bamantikulu fɛ minnu ye a jira k'a fɔ ko bin de kɛra olu kan ko ka baga u ma fana ayiwa u ye hakilinajigin kɛ ka laseliw kɛ k'u bɛ hakilinajigin kɛ ka kɛɲɛ ni san 2014 marifa bila bɛnkan sɛbɛn lawaleyali min kɛra u ni Mali foroba fanga ni ɲɔgɔn cɛla la kan Mohamed Laɲugu n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye ka bɔ Bamakɔ ale ye sɛgɛsɛgɛliw k'a ko kan an ka kumakanw lamɛn kan Kunu araba an ka fintigilamaw ka pankuru tɛmɛna Kidal sanfɛ maramafɛn jugu kɔni a cira o la o jaw olu yera bɔlɔlɔsiraw sanfɛ o tɛmɛnen kɔ mun kɔni ye sema ye sɛbɛn furabɔ ka yira k'a fɔ mun ye fintigilakaw ye u ye fɛn de kɛ mun man kan mun bɛ bɛnkan sɛbɛn o kɔnɔ kumaw ka o sɔsɔ Ali Tunkara n'ale ye ɲininikɛla ye an k'ale hakilinata lamɛn nin ko kan kabini bɔlɔlɔ ka bila sɛbɛn na fo ka se bi ma maa bɛ se k'a fɔ ko tare tɛ se ka da bɛnkan sɛbɛn na n'i ye Mamu Kilenkɔrɔ fana ɲininka o b'a fɔ i ye k'a fɔ ko jamana tun ye layidu fɛn fɛn ta n'o ye k'a fɔ ko olu ka dɔn kura ye finitigiw fɛ walima jamana ka se k'u senkɔrɔma tintin u ka marifa bila fo ka taa se jamana ka daga dɔw ɲini u bɛ se ka kɛ daga minnu na n'u bɛ kɛ sababu ye marifa bila dɔɔni dɔɔni o daga ninnu ko jamana mɔgɔ si b'a cogo la o la n'i ye fan fila bɛɛ lamɛn a ka gɛlɛn i ka se k'i yɛrɛ kuma kɔnɔna la n'i y'a lajɛ loni kɔni ka ye cogo la siga tɛmɛ na o ye Mamu Kilenkɔrɔ ka taa ni ka segin cayara kosɛbɛ bɛnkan sɛbɛn bɔlɔlɔ bilali bi cɛ ka da u ka bɔcogow kan ani nalen ka tɔn minnu sigi Kidal n'i taara Kidal u ka mara bɛ yɔrɔ kan bi i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ k'i kɔnɔ k'i bɛ jamana de kɔnɔ jamana min y'a yɛrɛ ta ka ban Bayilo Keyita n'ale kɔni ye teledilan ye an y'an senfa ka s'ale ma ale kɔni y'a jira k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na Mali ye bɛɛ de jɛ ye wa a ka kan maliden bɛɛ k'i tigɛ di ɲɔgɔn ma wa an ka fintigilamaw olu ka pankuru a bɛ se ka taa Mali fan bɛɛ ka sɔrɔ basi ma sɔrɔ Bayilo Keyita Mali ɲan bɛɛ de ta ye k'a fɔ ka jamana in fara o t'an hakilila ye mais senkɔrɔjugu de nana don a ko kɔnɔna na k'a ko gɛlɛya n'o tɛ kaba an denmisɛn dama depuis bien avant 60 ni problème kelen bɛ sen na mais a kɛ o kɛ an bɛ fɔ ka bɛn kɛ an bɛ bɛn a kan mais senkɔrɔjugu minnu donna ko in kɔnɔna na k'a gɛlɛya ka sini ma bon fo o de ye nin bɛ s'an ma quoi avion tɛmɛni kɔni tɛ koba ye parce que an ka jamana de don mɔgɔ ka jamana tɛ an ka jamana de don n'avion tɛmɛna an ka jamana kunna mun b'a la wali mɔgɔ wɛrɛ ka jamana tɛ an yɛrɛ ka jamana de don ne fɛ problème t'o la o
Ousmane Morba n'ale kunnafondila ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ nin ye a san 10 ani kɔ de ye mun kɔni ye kidalikaw ye u bɛ u ka yɛrɛma hɔrɔnya ko kuma fɔ ka tila ka a ɲɛnamaya a ka kan wagati dɔ sera u ko u ka dabila ten a ka yira k'a fɔ ko Mali ye jamana kelen de bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ. Ne ka hakili ye an ka Kidal problème ko la bi wagati dɔw sera vraiment an ka kow dɔw bila quoi pour que an ka taa bɛn ni ani sabati sira kan o ye mun de an bɛ nin na a bɛ san 12 don o don problème kelen ko indépendance dira an ma o ou bien an y'an ka indépendance ta o bɛɛ b'a dɔn indépendance ta cogo bɛɛ b'o dɔn nin tɛ o sira ye donc mun ka ɲi an ka kɛ kelen ye an ka jamana baara. Sɔgɔmada in na an y'a ye bɔlɔlɔ siraw sanfɛ mun kɔni ye musow caman ani denmisɛnninw sɛbɛnw b'u bolo mun na a sɛbɛnnen don a kan k'a fɔ ko mun kɔni ye azawa de ye kɔni o ye jamana ye o ye a damana jamana ye mun kɔni fana y'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta. Mohamed Daɲoko VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Kunungo dɔgɔnɔ jamana kan cɛ marifatigi lakodɔnbali dɔw olu nana ka na bin ka suru ka mɔgɔ damadɔ weleku o dugu la ka fara o fana kan godoguru kaw fana fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 2 fana fagara ne dugu jukɔrɔ mugu pɛrɛntan ye Tijani Wederago n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye Baɲangara ale bɛ a ɲɛfɔ a ɲɛna an ka kumakanw lamɛn. Gondoguru mara la taamakɛla dɔw minnu tun bɛ moto kan u ka bolimafɛn kɔni yɛlɛla duguma mugu pɛrɛntan kan wa a kɛra sababu ye maa 2 minnu tun bɛ moto kan ka olu bɔnɛ u nin na o nɔngɔnni bɛɛ lajɛlen na. Nin waati laban na Mali camancɛ yanfan na duguma mugu pɛrɛntan kɔni kɛn bɛ ka taa ni ka segin gɛlɛya duguw ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ baw dugu caman y'a yira k'a fɔ ko dangarewale tigilamaw kɛn bɛ ka duguma mugu pɛrɛntan ka o bila duguw laminiw na wa a kɛn bɛ ka taa ni ka segin k'o gɛlɛya kosɛbɛ. Waati caman i b'a sɔrɔ adamadenw walima baganw u bɛ yɛlɛ a kan. Lakanabaliya an bɛ taa n'a ye Bayi mara kɔnɔna na. Bayi ye dugu ye mun ni Burkina bɛ dancɛ kosɛbɛ sɛnɛ kɔfɛ yen dugudenw ka baara bɛɛ lajɛlen bɛnnen don mɔnikɛ de ma nka kabini ɲinan san daminɛna kulimafatigiw bɛ ka yenkaw bali ni ka Bayi mɔ. Kunungo fitirimagɛn waati dangarewale tigilamaw kɛn bɛ ka taa maa 4 woloki k'a to u tun bɛ ba mɔ na. An bɛ waati min na hali sisan kunnafoni jɔnjɔn o ma se ka sɔrɔ nin maa wolokili ninnu kan. Nin dangarewale suguw kɔni ɲɔɲɛnen don kosɛbɛ ye mara la baw nin ta sen fɔlɔ ye dangarewale tigilamaw delila ka na mɔnikɛla 2 tɛgɛ ka olu tigɛ k'u to mɔni na. Nin ko in kɔni kɛn bɛ ka yen sigidamaw kɔni jɔrɔ kosɛbɛ baw u y'a yira k'a fɔ ko sɛnɛ kɔfɛ olu jigisɛmɛ jiri o kɔni ye bamɔ ye. Tijani Wederago VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Baɲangara marabolo kɔnɔna na. Halisa lakanakow ta bolo kan Mali jamana kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko bin kɛra lakanakɛlaw dagayɔrɔ kura kan Zanbugu ka taa Kati mara la ayiwa min bɛ yɔrɔ ni u ka route nationale 4nan o sanfɛ cɛ maramafɛn jugutigi dɔw minnu ma se ka ko ladɔn fɛnɛ fɛ ayiwa a sen fɛ a yirala k'a fɔ ko mɔgɔ 5 ɲɔgɔnna olu bɔnɛna u nin na. Modibo Keita n'ale ye VOA Bambara ka laselikɛla ye Nara bɛ kuma an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. Alamisa Avril Kalo tile 6 san 2023 nɛgɛ kaɲa 4 masurunya la sɔgɔmada fɛ bamanti wale kɛ jɛkulu dɔ nana bi wulumasiri taba ka pɔsɔ min bɛ Zanbugu ni ale bɛ Kolokani kɛrɛfɛ a sen fɛ wulumasiri taba maa 3 olu bɔnɛna u nin na civil maa 2 olu yɛrɛ fana tora la karajo jara ni ale arajo ɲɛma ye ka bɔ Kolokani a bɛ ɲɛfɔli kan ye nin waleya in kan. Pɔsɔ min kun bɛ Kati ni a wulila ka na Kolokani mara kɔnɔna na Zanbugu ale filɛ nin ye Nɔsɔnbugu ani Wɔrɔdo u ni ɲɔgɔn cɛ sɔgɔmada joona in na nɛgɛ kaɲa 3 waati ka taa se nɛgɛ kaɲa 4 waatiw ma bingani wale tigilamɔgɔw wulila ka taa bin ni yɔrɔ kɔfɛlen kan an ka maa 5 u y'o bɔnɛ u nin na maa 5 in na i b'a ye k'a fɔ maa 2 bɛ o ye gendarme ye maa 1 yɛrɛ fana bɛ o ye polisi ye o tɛmɛnen ka bɔ yen maa civil 2 bɛ yen u y'olu fana bɔnɛ u nin na 1 ye chauffeur ye a n'a ka apprenti o tɛmɛnen ka bɔ yen i b'a ye k'a fɔ an ka fini tigilamɔgɔw fana maa 2 bɛ yen olu blessera ani fana fɛn min ye u ka minɛn caman bɛ yen k'o fana bɛɛ lajɛlen tiɲɛ. Ka dɔn k'a fɔ Mali kɔnɔna na wulumasiri tabaw kɛn bɛ ka wulikajɔ bonya kosɛbɛ walasa dan bɛ se ka kari bamanti wale kɛbaw la nka nin waati laban in kɔnɔna na jamana tile bi ɲanfanw fɛ bingani wale bɛ ka caya ye kosɛbɛ. Modibo Keita VOA Bambara ka bɔ Nara. Ka lakana lagosili taabolo caman kan Mali jamana kɔnɔna la nin waati ninnu na ani Mali sɔrɔdasiw ka avion min n'a panna Kidali dugu kunna ne Kidali bamantiw y'a kɛ kojugu ye ko binkani kɛr'u kan. Modibo Dambele wulila ka ɲininkali tɛŋuni kɛ Amadu Sisoko la. Amadu Sisoko ale ye politikikɛla
sɛgɛsɛgɛlikɛla ye wa lakana kow dɔnbaga lajɛ fɛnɛ don ka bɔ Bamakɔ. Awa an k'u ka masala lamɛn. Kidali ye Mali dugukolo fan dɔ de ye. Ni exercice militaire bɛ jamana bolo i ka dugukolo kan i b'a kɛ mais o kɔrɔ tɛ k'i taara guerre la ou bien k'i taara menace la ou bien ko wɛrɛ b'a kɔfɛ. Sisan nɔ gouvernement ni SEMA bɛ ɲɔgɔn sama min na accord politique d'Alger ko in na o kɔnɔna de la i bɛ se ka nin incident in faamu. Ne kun ɲɛ tɛ kisɛ tigiw na mais u ye kisɛ tigɛ a tɛna nafa si ɲɛ. U y'a kɛ dɔrɔn pour que k'a jira ko olu sago la avion man ka tɛmɛ o fana tɛ se ka bɛn jamana région bɛɛ ka kan jamana ma avion bɛ tile ka tɛmɛ Bamako kunna yan nɔ u bɛ tɛmɛ Segu Sikaso munna u tɛ tɛmɛ Kidali kunna a waati sera sa jamana fana k'a jira k'a fɔ Kidali ye jamana yɔrɔ dɔ de k'a sɔrɔ a ma kɛ ni hali kɛlɛ ye a ma kɛ ni mankan ye o fana waati de sera. Nin na Mali faamaw ye jaabi jumɛn di nin ko in na? Mali faamaw ye communiqué de presse kɛ dɔrɔn je crois dire pas mɔgɔ k'a fɔ dɔrɔn ko u ma taa avion ma taa kɛlɛla ye kɛlɛ ma wuli Kidalikaw ye jamanadenw de ye jamana tɛ se k'a denw kɛlɛ jamana tɛ se k'a fɔ fana ko a ka dugukolo yɔrɔ dɔ bɛ yen ko y'a dama yɔrɔ ye ka fara ka bɔ yɔrɔ tɔw la o fana tɛ bɛn faamaw ma kuma parce que faamaw bolo nin tɛ kumakun ye nin tɛ kumako ye wa nin ye ko daminɛ de ye a bɛ to sen na Kidali dɔɔni a bɛna kɛ i b'a fɔ Mali région tɔw avion bɛ taa yɔrɔw la cogo min sɔrɔdasiw bɛ taa yɔrɔw la cogo min wa dɔɔni jamana tɛna jɛ n'a ye bamandiya walew ka kɛ Kidali dugu kɔnɔ kɛnɛ kan ka drapeau ni fɛnw kɛ ka sɔrɔdasi wɛrɛw yira ka fɛnw kɛ jamana tɛna jɛ n'o ye parce que o ye jamana yɛrɛ masinaya de. Bɛnkan sɛbɛn mun bɛ yen tuguni nin bɛ mun de yira ka ɲɛsin ale ma? Bɛnkan sɛbɛn in ma bɛn o a ma bɛn mɔgɔ si min yɛrɛ ye bɛnkan sɛbɛn in kɔnɔ gouvernement tɛgɛ tɔnɔmina k'a d'a kɔfɛ o y'a signé SEMA mɔgɔw fana tɛgɛ tɔnɔmina k'a d'u kɔfɛ a y'aw bolo nɔ kɛ na kɔfɛ aw n'u bɛ bɛn a la mais wagati sera sa wagati min na a ka kan an parti fila gouvernement ni SEMA an ka réapproprier bɛnkan sɛbɛn in na k'an yɛrɛ hakilinaw k'a la min bɛ bɛn yɛrɛ k'o k'a la min tɛ bɛn k'o bɔ a la min bɛ bɛn o ye ko jɛlen de ye Kidali ye Mali dɔ de ye comme région tɔw ye Mali dɔ ye cogo min na donc Mali tɛ fila ye kelen de don a tɛ tila a tɛ kɔnɔmata o kɔfɛ Kidali ninnu bɛ yɔrɔ de la min jiko ka gɛlɛn hali ni ji b'a jukɔrɔ o dɔɔnin don mais a jiko ka gɛlɛn a sɔrɔ fanbaw man bon fɔlɔ donc jamana fana b'o lajɛ k'o réussir ni ka a population ka difficulté particulière jate minɛ i b'a fɔ a ɲɔgɔnna bɛ Kayi mara la région wɛrɛw la ka intermédiaire bɛɛ bɔ a la. Ayiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan yaasa ka se ka vote suɲɛli ninnu olu dɔgɔya Mali furancɛ fangaw olu ye danatigɛli kɛ ka carte d'identité kura de bila sen kan min bɛna kɛ ka carte nina o nɔrɔ bila nka a yirala k'a fɔ ko a carte ni a sɔrɔli gɛlɛyalen bɛ mɔgɔw bolo faso jamakulu mɔgɔw bolo awa Sɛnɛbu Cero ale ka sɛgɛsɛgɛliw sera a ma ayiwa a ye laselikan minnu sɔrɔ ka se an ma an ka jɛ an k'olu lamɛn. Mali kɔnɔna na walasa ka se ka lakodɔnni sɛbɛn sɔrɔ an ko min ma ko carte biométrique f'i ka tɛmɛ sira dɔw de fɛ Bamako 6e arrondissement commissariat la dɔw y'a yira k'a fɔ ko ni sɛbɛn sɔrɔli kɛn bɛ gɛlɛyaba ye an bɛ don min na i ko bi. Aminata Kulubali ne nana n ka fiche individuel de nɔfɛ ne bɛ ɲini ka na den ma bɔ sisan ne bɛ taa ni ka segin na ne ta tɛ ka ɲɛnabɔ a ka gɛlɛn yɛrɛ de ne bɛ soli ka wuli 3h 4h dɔw b'a fɔ k'olu bɛ si yan mais an kɔni 3h 4h la an bɛ na aran minɛ k'an tɔgɔ sɛbɛn n'an donna ne yɛrɛ kɔni ta gɛlɛyara dɔɔni parce que papier bɛ don a tɛ bɔ u bɛ tila k'a fɔ k'an ka dépôt kura kɛ nin ye ne siɲɛ 4nan de ye dépôt kura la bi. Alimatu Dambele ne yɛrɛ bɛ ka ɲini concours dɔ de kama o concours yɛrɛ délai le 7 de ni ne m'a sɔrɔ bi dɔrɔn o kɔni o y'a bannen a tɛ se ka sɔrɔ ka bɛn a ma tuguni o bɛ kɛ concours ko perdu. Dɔw fana y'a yira k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw kan ka wulikajɔw sabati ni ka baara kɛ ni subahana mansinw ye walasa fura bɛ se ka sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na cogo min na. Ne tɔgɔ Seyidu Jara n'u ma ɲɛ u bɛ nin fɛn ninnu kɛ u ka mɔgɔw bila fɛnw mɔgɔ minnu bɛ fɛn minnu dɔn olu ka bila a baara la i y'a faamu fɔlɔ ye de nin fiche individuelle ninnu retiré gansan o man ka kɛ diɲɛ wuliko ye tuguni an bɛ 21e siècle de la parce que n'i y'a ta k'a lajɛ yɛrɛ normalement
État yɛrɛ kan ka base de données dɔ créer ou bien ka base de données mun bɛ yen nɔ ni fichier individuel bɛ ta a kan carte n'a base de données donc u kan ka possibilité dɔ kɛ k'a bila net kan ka formulaire dɔ créer net kan k'a kɛ base de données web ye. Commune Sisi mairie la fɛn min ye Saliya Sangare ye ni araveki ko koɲɛw bɛɛ lajɛlen b'ale ka bolo kan ale y'a yira k'a fɔ ko ni gɛlɛya ninnu ko ni lakodɔnni sɛbɛn ɲinibagaw ko olu yɛrɛ nɔba b'a la ka fara o kan ko baarakɛminɛ gɛlɛyaw ko olu dɔw yera waati laban in na. Min ye fichier individuel gɛlɛya ko ye an ye mun faamuya la o ye k'a fɔ mɔgɔ caman bɛ mɔgɔw la u b'a fɔ ko fichier individuel sɔrɔli gɛlɛyalen d'u ma k'a sababu kɛ olu ye araveki kɛ fɔlɔ u seginna ka na ni acte wɛrɛ ye wolosɛbɛn wɛrɛ ye ka segin araveki kan tuguni n'o kɛra a sɔrɔli bɛ gɛlɛya parce que pour que a ka dɔn k'a fɔ ko e ye dɔ kɛ machine bɛ kura in débloquer i tɛ se ka fichier sɔrɔ tile fila in na ko wɛrɛ b'a la o ye an ka centre de traitement des données d'état civil Kurufina apparemment problème technique dɔ bɛ yen nɔ. Hakilina jiginna an ka jamana sariya dɔ ka fɔ la min yɛrɛ bilala sen kan novembre kalo tile 3 san 2022 tɛmɛnen ni lakodɔnni sɛbɛn min filɛ nin ye n'o bɛ tali kɛ carte nationale d'identité biométrique la ale kɔni wajibiyalen don maliden bɛɛ lajɛlen kan minnu si b'a daminɛ san 15 la. Seinabu Cero, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Bamako. Ayiwa an balimaw an bɛna don an ka jɛmukan kun filanan kɔnɔna la aw kana taa dɛ a ye to nɛgɛ kan an b'an tulo kɛrɛmu bɔ sabula an ye l'Amérique jamana ka lasigiden min bɛ Mali kɔnɔ n'a kuralama sugandilen don ka taa an ka Modibo Dambele ye baro kɛnɛsigi kɛ Mali ani l'Amérique jamana cɛla baara ɲɔgɔnyaw ani gɛlɛya minnu bɛ Sahel jamana kɔnɔna la an bɛ laseli k'aw ye sisan an bɛ segin ka na kɔfɛ. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoni la. Awa an ka foli b'an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye k'a fɔ aw ɲɛna nin y'an seginnen ka na an ka studio wɔɔrɔnan kɔnɔna la VOA soba la Washington DC an ka kunnafoni kun filanan olu bɛna daminɛ ne mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati na a bɛ se k'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 102 kan Bamakɔ a n'a lamini na an bɛ sɔrɔ Wagadugukaw fɛ yen fiɲɛ turukala 102 tomi ani 4 kan Abijankaw fɛ yen an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 99 kan ayiwa Gawokaw fɛ yen a b'an sɔrɔ fiɲɛ turukala 106 tomi ani 1 kan Tumutukaw fɛ yen an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 90 tomi ani 3 kan Koro Baɲangara an bɛ sɔrɔ fiɲɛ turukala 93 tomi ani 2 kan sanfɛ ne mɔgɔ minnu fana bɛ fɛ ka sɔgɔ an na nin waati in na an ka bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka bɔlɔlɔ sanfɛ sira belebeleba n'o ye www.voabambara.com o dayɛlɛlen don a bɛ directement na a bɛ se ka an sɔrɔ fana an ka page kan fɛn min ye Facebook, Instagram ani YouTube kan ka tɛmɛ ne kunnafoni ye duniya kelenya tɔnba olu ye laseli kɛ k'a yira k'a fɔ ko talibanw n'olu bɛ Afghanistan jamana kan ko u ye danatigɛli min kɛ musolamɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ baara kɛ duniya kelenya tɔnba ka cakɛdaw kɔnɔna na ko olu ka dansigi kɛ u ka baaraw la u ye a yira k'a fɔ ko olu bolo u bɛ nin ko in taabolo nin kɔn ko sabila ko nin b'a yira de k'a fɔ k'u bɛ ka dan de kari musolamɔgɔw ka hakɛ sariyaw la u ka jamanaw kan Madame Traoré bɛ se ɲɛfɔli kɛ an ye a kan an ka kumakanw lamɛn. The Security Council is going to meet this morning to talk about the latest mandate from the Taliban in Afghanistan. Ni kunnafoni ninnu lasera tile kelen kɔfɛ duniya kelenya tɔnba Nations Unies kelen kɔfɛ ka laseliw kɛ k'a fɔ k'u ye kunnafoni sɔrɔ ka bɔ talibanw yɔrɔ minnu bɛ fanga kunna Afghanistan ko Afghanistan musow yamaruyalen tɛ bilen ka baara kɛ diɲɛ tɔnbaw fɛ minnu bɛ wele ko Organisation Mondiale ka kɛɲɛ n'u ka limaniya hakɛ ani diinɛ labato yɛrɛ ye Taliban ɲɛmɔgɔ minnu bɛ fanga kunna kɛlen don ka wulikajɔw jagoya walasa ka se ka Afghanistan musow den kɛrɛfɛ kabiri u sigira fanga kunna san 2021 o min dɔ bɛ tali kɛ u balili la ka kalan kɛ sanfɛ kalansobaw la ani ka fara forobacɛw kan duniya kelenya tɔnba Nations Unies ka ciladen Antonio Guterres
fana ye laseliw kɛ ka fɔ ko nin wulikajɔ baara minnu bɛ talibanw fan fɛ ka dan sigi musow ka forobacaw la hakilinaw ka kan ka lajɛ joona joona. Tarata don Nations Unies fana ye laseliw kɛ ko talibanw ka ɲɛmɔgɔ minnu sigilen don Afghanistan jamana kunna ye sariya sigi ko ka musow bɛɛ lajɛlen bolo bɔ forobacaw ani kɛnyɛrɛye caw la. N'a yirala k'a fɔ ko muso 400 ɲɔgɔn de bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ baara kɛ yɔrɔ dɔ la min bɛ wele ko Organisation Mondiale. Ni kunnafoni minnu lasera duniya keleya tɔnba Nations Unies u ka wulikajɔ kunnafonidiw kɔfɛ ni k'u ka jɔrɔna yira ka bɛn nin koɲɛ in ma min b'a yira k'a fɔ ko muso minnu bɛ ca kɛ u ka cakɛyɔrɔw kɔnɔ balilen don u ka ye baara yɔrɔw kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Nangarar o mara kɔnɔ. Talibanw kɔni ma kunnafoni jɔnjɔn fosi di jɛ kan min b'a yira k'a fɔ k'u ye dansigi kɛ musow ka ca la wa u ma laseli kɛ a koɲɛ kan. Duniya keleya tɔnba Nations Unies a ka cakɛda min sigilen don lakanabolo kunna n'o ye Conseil de Sécurité ye kɔni y'a yira k'a fɔ k'u bɛna wulikajɔw kɛ ni ɲiningali gɛlɛnw ye min tun kan ka kɛ ɲɔgɔn ye balalen dɔ senfɛ bi alamisa sɔgɔma. Appalling and shocking, and we are gravely concerned about the escalation in violence. Aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnlen di anw ma bamanankan na. VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. Rashna Koronen n'ale ye l'Amérique jamana ka lasigiden kura sigilen ye Mali jamana kɔnɔna na ne Modibo Dambele ye barokɛnɛ sigi kɛ u ka l'Amérique jamana ka baaraw ani Mali ka camancɛ la olu kumana olu kan ani fana a kumana fɛnɛ fɛn min ye lakanako ta fanfɛla ye Mali jamana ani Sahel jamana kɔnɔna la an ka baro ninnu lamɛn. I presented my credentials on March. Nyinga barake gafe nan ko ma ko lettre de créance ira jamanatigi la marsi kalo tile 16 kabiri wati ka se sisan ma a koɲɛw munumunulen do dongo do u bɛ hakili lajiga kan ni teriɲɔgɔnya sira ninnu nafa ka bon cogo min na jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ o kama n pereselen do ka dɔ fara teriya sira ninnu kan. Is for both our countries, so I'm looking forward to strengthening the relationship. But what do you see as the ere bolo fan men kan ka kɛ Ameriki jamana ani Mali jamana ka tɛgɛ di ɲɔgɔn bara ye. Yeah, I think that's a really good question. États-Unis jamana bɛ yan de ka se k'a ka dɛmɛ don ka taa malidenw ma fɛnɛ ka hakililasigiw ka kan k'a dɔn ko Mali jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka dɛmɛ kɛ ka taa a ka jamanadenw ma i n'a fɔ kalanko ka fara jamana ka danbeko lakanali kan. Everything for its people. So if you look at whether it's education, ni ye jamana ka sariyasenw lajɛ min bi wele ko les réformes du gouvernement ni ye sɛnɛ koɲɛw lajɛ i b'a ye k'a fɔ ko bolongɔni bɛ se ka turu yɔrɔ camanw kan yɔrɔ minnu bɛ yira k'a fɔ ko États-Unis jamana sera k'i sen don sira camanw fɛ ka se ka dɛmɛ lana jamanadenw ma kabiri san caman n t'a dɔn kɔni ni mɔgɔw hakili b'o la nga an bɛ nafolo caman de don a koɲɛw la yan a ka ca ni dolari wari miliyɔn 300 ye min bɛ don san o san min bɛ do dɛmɛ dɔrɔn sira fɛ. We spend quite a lot of money here, over $300 million every year just on aid. So I would say there's just so many sectors. N bɛ se k'a fɔ n ko yɔrɔw ka ca cogo min na n bɛna fɛn dɔ f'i ye a fɔlɔ n magoba b'a la k'an hakili lasigi fɛn dɔw kan an bɛ se ka minnu kɛ ni ka dɛmɛ don Mali jamana ɲɛmɔgɔw ma ka dɛmɛ don Mali jamanadenw ma ka baara kuraw dilan ka sigi sen kan bawo n b'a dɔn k'o ye u haminanko dɔ ye n b'a dɔn k'u haminanko dɔ fɛnɛ ye lakanako ye Mali jamana jɔrɔlen don ka se ka lakana la sabati jamana kɔnɔ. Worth living, and let's help them get those services, and I think that's how we change the security situation also. What can you Ameriki jamana bɛ se ka mun de kɛ yasa ka se ka Mali dɛmɛ ka jɛtigɛ wale kɛlɛ? I think that's a really good question. Listen, we've been here for so long helping. Fanga dafiri fɔlɔ kɛra Mali jamana kɔnɔ waati min na n'o kɛra san 2012 an tun bɛ yan ka fara dɛmɛbagajɛkulu caman wɛrɛw kan walasa ka se ka dɛmɛ don faamuyali bolo ma taabolo minnu tun bɛ sen na a waati la o ye fɛn ye an bɛ sinsinna min kan ka kɛ hali bi an ye Mali jamana dɛmɛ bɛn ɲinini ko la an ye Mali jamana dɛmɛ a ka sariya ko kun kan nka foni Mali furancɛ fanga de bɛ sen na anw tɛ se ka na ni dɛmɛbagajɛkulu si ye lakana ko kun kan ka dɛmɛ don Mali jamana ma. Transition government is there, we can't come back with a security partnership. N kɔni jigi b'a kan k'a fɔ ko taabolo minnu bɛ jamana ɲɛmɔgɔw bolo bɛɛ lajɛlen kɔni y'a fɔ n ye ko kalataw bɛna kɛ a waati la n b'a jigiya k'a fɔ ko ni kalataw kɔni kɛra dɔrɔn anw bɛ segin ka na jamana kɔnɔna la ni an ka dɛmɛ ye i n'a fɔ an tun delilen don ka kɛ cogo min na ka kɔrɔ walasa ka se ka Mali jamana ɲɛmɔgɔw dɛmɛ u ka se ka jadijɛkulumaw kɛlɛ ni ka basigi la na Mali jamana kɔnɔ a cogo kɔrɔ la.
And we know right now, Russia and China. An b'a dɔn nin wagatinin na Irisi jamana ani Chinois jamana fanga bɛ kan ka bonya kosɛbɛ farafina. Fɛɛrɛ suguya jumɛn bɛ Ameriki jamana bolo yasa ka se ka dɛmɛ don Sahel jamana fɛnɛ ma? Agenda, how to counter those influences. Yeah, I think that's a really, really good question. Let me take them one by one, right? So it's a ne hakilla shin jamana be kana a yɛrɛ mako de dilan ni jamana ka dugu jukɔrɔ fɛnw ye u bɛ tila k'u kɔ don ka taa ka juru to jamana kana a tɛ se k'a yɛrɛ bɔ juru min na. The natural resources of a country and then moves on or leaves them in such high debt. N hakilina ye gɛlɛya fan dɔ gɛlɛya yɛrɛ fanba o ye shin jamana ka juru ye wa n jigi b'a kan k'a fɔ ko farafina tilebiyanfan jamanaw bɛna o faamu k'o dɔn bawo u ɲɛ t'o la fan wɛrɛw fɛ. Difficulties at the moment. I do believe big part of the problem there is Chinese debt. As far as Russia's ntigi b'a kan fɛnɛ k'a fɔ ko Mali jamana bɛna nin faamu ko fɛn min ye Rusi jamana ta ye n b'a fɔ k'a lajɛya n hakili la Rusila jamana ka kɛlɛbolo yeli Mali jamana kɔnɔ ne b'a faamu ko teriɲɔgɔnya sira jankɔrɔw bɛ Mali ani Rusila jamana cɛ sira dɔw fɛ taa ni ka segi camanw de kɛra kalankow kun kan seko ni dɔnkow ka fara fɛn caman wɛrɛw kan. Malians will say that you didn't have a choice. Ne hakili la ko minnu bɛ Rusi jamana kun kan nin waati na n b'a dɔn ko Mali jamanadenw bɛna fɔ don dɔ la ko fɛɛrɛ wɛrɛ foyi wɛrɛ tun t'u bolo k'o de kama u ye nin teriɲɔgɔnya sira in don u ni Rusi jamana cɛ ne b'a fɔ n ko nin teriɲɔgɔnya sira min bɛ Mali ni Rusi jamana cɛ a man ɲi. That they will leave Mali in a situation that Mali can continue to recover. Aiwa nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan an bɛna an tɛrɛtɛrɛma ka taa Faransi jamana kan a yirala k'a fɔ bi alamisa in o de bɛna kɛ tile filanan ye fɛn min ye Faransi baarakɛlaw ye u kɛlen bɛ ka Faransi bɔlɔnw minɛ k'u ka nisɔngoya yira ka kɛɲɛ ni u ka président Emmanuel Macron ale ka bayɛlɛmali hakɛw talen ka ɲɛsin u ka retraite sariyaw ma. Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye an k'a lamɛn. Faransi jamanatigi Emmanuel Macron bɛ taama la Chine jamana kan nin waati in na a ɲɛsilen don gɛlɛya camanw de ma a ka kan ka minnu bɛɛ lajɛlen wuli ka bɔ i ka kɔn a ka jamanatigi sigi kalata ta ko filanan ye gɛlɛya min dɔ bɛ tali kɛ baarakɛla minnu ni olu ka kan ka taa sɛgɛnnafiɲɛbɔ la olu ka sariya kow kun kan sariya min bɛ tali kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔlaw ka si ko hakɛ kan ni o bɛ daminɛ san 62 la ka taa san 64 na o min b'a yira k'a fɔ ko baarakɛlaw jagoyalen don ka baara kɛ waati jan kɔnɔ walasa u ka se k'u ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ waati nafa sɔrɔ min bɛ wele ko pension complète nanzarakan na fan fila bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ makɔnɔli la ka kɔn jaabiw bɔli ɲɛ min kan ka bɔ avril kalo tile 14 san 2023 o min bɛna yamaruya di nin sariya sen in labatoli kan n'u ko a ma nanzarakan na ko la validation de la réforme n'a jalatigɛliw kan ka kɛ u ka wasadenso ka kankɔrɔsigiw fɛ n'o ye conseil constitutionnel français ye o min bɛna sɔn ka fanga di sariya sen a batoli n'a batobaliya ma wasabulon kɔnɔ an bɛ jamana kɔnɔ gɛlɛyaw camancɛ la gɛlɛya min bɛ tali kɛ bɛjɛ fanga kan nin kɛra Laurent Berger ale ka laseli ye jɛkulu min sigilen don baarakɛlaw tɔgɔ la n'a bɛ wele ko syndicat centriste CFDT o ɲɛmɔgɔ dɔ don a ye nin laseli kɛ RLT o arajo fiɲɛ sira kan gɛlɛya de don fɛɛrɛw kan ka ɲini min na jamanatigi fɛ giringajɔ nisɔngoya caman de kɛra a sen fɛ jamana fan bɛɛ min sen fɛ ma camanw de yera ni sɛbɛnnikaw ye ani ka fara syndikaw ka bandiri kan n'o ye drapeau ye Nantes jamana tilebiyan fan fɛ ani ka taa jamana mara kɔgɔji da kɛrɛfɛ yɔrɔ dɔw la ni o bɛ wele ko Cocotière de Montpellier ka fara Marseille kan jamana woroduguyan fan fɛ jamana finitigiw y'a lase ko nisɔngoya taamala 600 walima ka se 800 ma de bɛna sɔn ka bɔ alamisa k'u ka nisɔngoya yira bɔlɔnkɔnɔnaw la. Ayiwa an balimaw nin de kɛra kunnafoniw ye an ye minnu sɔrɔ k'o di aw ma bi an ka jɛmukan in kɔnɔna la awa an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a k'aw sagolen to VOA Afrique ka kunnafoni siraw la télévision ani radio siraw kan jɛmukan ninnu a labɛnna Cheikh Thierno fɛ laseliw kɛra aw ye ne Kɛyatu Tarawele fɛ ayiwa a k'an bɛn waati wɛrɛ. I ko file fantanw na o ni Ala y'i kɛ mansa ye i k'i ko file fantanw na o masa min ye kɛ faama ye i ma fɔ i bɛ Ala ma dɛ masaya ye dakan ye o a ye minnu kɛ fantanw ye olu ma fɔ i kɛ Ala la o fantanya ye dakan ye o
beni dagando alabolo mansaw yo dunuya kono mansaw yo ye kono mansaw